Binkani a kɛra seli kinye ani Usubijana de ni ɲɔgɔn cɛ 23h o waati la i n'a fɔ seere dɔw olu bɛ a jira cogo min na chauffeur mun tun bɛ mobili in kɔnɔna la ale ye seerali kɛ an k'a lamɛn. N nana baro la wani bɛ la sira la a bɛ ko u ye marifa in kɔnti pour que ne la siran k'a fɔ u y'a lɔ ne ka mobili la u ma marifa lɔ a la u ye marifa ci de an ye f'i bɛ kisɛ tasuma ye sanfɛ n bɛ marifa lɔ sanfɛ k'a ci ten po siɲɛ 3 ne ma jɔ mais a dɔw bɛ bamanankan de fɔ. An ka seere filanan ale fana bɛ walawalali kan ye binkani kan. Bandiw de don marifaw tun b'u bolo mɔgɔ 6 ɲɔgɔn de don u ye tiri kɛ mobili fɔlɔ in na mais u ma jɔ o tɛmɛna ka taa mɔgɔ bila fo ɲɛfɛ filanan nana bila u cɛ la u ye bali tiri mais ala y'a kɛ bali ma cɛ in sɔrɔ wala sofɛrkɛ jɔra sisan u ye mɔgɔw labɔ ka mɔgɔw lada kɔnɔ kan u ye wari bɔ dɔw kun ka dɔw ka telefɔni 2 bɛ dɔw bolo k'u bɛɛ minɛ. U ma da mobilitigiw dɔrɔn ma dɛ binkani o kɛra ka ɲɛsin maa wɛrɛw ma an k'an ka seere lamɛn. Fulakɛ dɔ fana n'a den olu tun bɛ moto la olu bilara u la yɔrɔ min na u ye mototigi ninnu fana la jɔ 20 tun bɛ den kun u y'o ta o ni den ka telefɔni Android cɛkɔrɔba in ka telefɔni kɔni o y'o bila ka kulusi kɔnɔ mais 5 millions ani 100,000 o tun bɛ cɛkɔrɔba in ka saki kɔnɔ u y'o foni ka saki in ta quoi. Nka bi olu yɛrɛ ka lakana ko bɛ lahala jumɛn na an k'an ka seere lamɛn. Bon an bɛ waati mun na ko sisan an ma lakana mɔgɔ kɔni ye yan nɔ u y'u to yen k'an wele ka kibaruyaw dɔw ɲininkali kɔni k'an na an y'olu jaabiw ma mais an ma mɔgɔ ye yan nɔ quoi. Lakana ko in yɛrɛ la laɲini o bɛ olu bolo mun b'a to dugudenw bɛ se ka lakana cogo min na an ka seere lamɛn. O ye de si toutefois vraiment ni poste de contrôle dɔ tun bɛ se ka kɛ au niveau de Selinke soit au niveau de Dar Salam pour que ka se ka nin fɛn in contrer dɔɔni. Nin ko in a kɛlen don jatigɛ ani siranya sigidalamaw olu fan fɛ an k'an ka seere lamɛn. Aw hakili sigilen tɛ yan dɛ tiɲɛ yɛrɛ ni ala parce que nin y'a siɲɛ filanan de nin fɛn bɛ kɛ anw ka sira la yan nɔ an hakili sigilen tɛ parce que sira kelen mun b'an bolo ni mɔgɔw bɛ taa fɛ ka n'a fɛ donc n'a fɔra k'a fɔ ko nin bɛ kɛ o sira ninnu na surtout u b'a kɛ yɔrɔ mun na fana réseau tɛ yɔrɔ mun na. U bɛ ɲinini fana kɛ u ka transporteurs fɛ u ka sufɛ boli k'o kan an ka seere lamɛn. Franchement u ka sufɛ bolili ninnu dabila parce que ni nin ko n'a ɲɔgɔnnaw bɛ ka kɛ sigida la a ka gɛlɛn dɔɔni ni continuer ka boli sufɛ risque de b'a la toujours an kɔni y'olu dɔw fɔ transporteurs ye. San 2022 o laban yɛrɛ la an b'a ye k'a fɔ ni ɲɔgɔn binkani wɛrɛ o filɛ ka kɛ nin yɔrɔ fanfɛ kelen ninnu na. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.